kana ka n'i ka fura ko yan parce que koli de b'a la an b'i ko ka tila ka nafolo baara kɛ ka d'i ma ka tila ka bololabagi dɔ bɛ yen k'o fana d'i ma kado la o bololabagi n ye layidu ta salon n y'a di mɔgɔw ma wa ɲinan fana b'a bololabagi in fana di mɔgɔw ma ni ala ni kira ka jɛn o bololabagi o ye bololabagi ne yɛrɛ bɛ min di mɔgɔw ma ne ka ɲɛnamaya kɔnɔ n kun y'a dilan mɔgɔ min ni salon mawulududenw tɛ n kun y'a dilan mɔgɔ min a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 wa n kun b'a di mɔgɔ ma 100 ou bien 160 mais n ye bololabagi de ŋaniya n ko n b'o fana kɛ kado ye ɲinan ka di mɔgɔw ma minnu a waliman dɔ an b'an ka serifukɛ fɛ Ali Bubakari Hayidara serifukɛ salamu aleykum. wa aleykum salam wa rahmatulahi taala wa barakatu. Hayidara nba Korojo Kulubali baasi kɔni t'i la baasi foyi tɛ i ka kɛnɛ baasi foyi tɛ alhamdulilayi an bɛ dɔn ni bazɛn do ye nka bi ta in bolofa b'a kan dɛ ni bazɛn tɔgɔ ye di parce que i tɛ nin bazɛn in dɔn de nin ye bazɛn min ye a ye n tɛ nin dɔn a fɔ nin de ma ko koyira nin ye Tɔnbukutu fini de ye i y'a faamu wa nin ye an ka fini de ye a cɛ ta bɛ yen a muso ta bɛ yen cɛw b'a dɔn musow b'a dɔn quoi nin ka ɲi dɛ a fɔ nin de ma ko koyira baasi tɛ wala i mana pari cogo o cogo damanadamu koyira mana y'a su dɛ i mana pari cogo o cogo n'i ma koyira dɔn i ma wuli dɛ to ka jɛ don wayi baasi tɛ donc n'i kɔni ye nordiste ye koyira n'i y'a dɔn i bɛ nisɔndiya nka bazɛn min filɛ nin ye nin koyira in dilanna ne yɛrɛ ka madamu de fɛ i bɛ ne ka bazɛn dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko cɛ kuma bɛ sirifukɛ bɛ pari bazɛn daga kɔnɔ a bɛɛ bɛ dilan ne yɛrɛ ka madamu de fɛ n'o ye madamu Hayidara Worokatu Tarawele ale de b'a dilan k'a feere atelier de couture b'a bolo voilà donc ale de ye nin dilan ka di ne ma ne ka bazɛn bɛɛ pratiquement ale de b'a bɛɛ kɛ voilà i bɛ ne ka bazɛn fɛn o fɛn ɲɛna ale de b'a bɛɛ kɛ an na madamu fɛ an na taa an munumunu ye n'Ala sɔnna don dɔ inshallah Kuku création kɔnɔ inshallah o la i ka dɔn ka fɔ bamananw ko fɛn min bɛ maa senna teliya o kan ka i dala teliya n nakun ye fɛn min ye o de ye mawuludu sera ka ban laadala ko la san o san i bɛ mawuludu i bɛ ko dɔ kɛ an bɛ se ka dɔ ɲina labɛn jumɛn sabatilen don ɲina mawuludu kama wa i ye wele bila mɔgɔw ma ko mɔgɔw kana labɛn ye jumɛn ye Korojo n b'i fo k'i wale ɲuman dɔn a diyara n ye n ye wele bila mɔgɔw ma o kana i b'a dɔn mun na n y'o kɛ wa ni dɔnnibaa bɛ baara kɛ a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye mɔgɔw bɛ wuli ka na ne fɛ yen u bɛ ne yɛrɛ dɔn o ye tiɲɛ ne n'u bɛ ɲɔgɔn ye siga t'o la u bɛ ne ye o ye danaya dɔ ye i y'a faamu parce que mɔgɔ caman b'anw kumakan mɛn réseau de sanfɛ u b'an ye réseau de sanfɛ donc mais u n'an yɛrɛ ma ɲɔgɔn ye o ye tiɲɛ wuli ka na a kun fɔlɔfɔlɔ ye mun ye ka danaya sabati ne ni n ka clients ni ɲɔgɔn cɛ o ye fɛn ɲuman ye i y'a faamu mɔgɔ min ye kalabanci ye o t'a fɔ mɔgɔ ma a ye na dɛ ayi jamais i y'a faamuya o ye tiɲɛ o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye dɔnni baara dɔw bɛ yen olu ka don sama la a man ɲi parce que fɛn dɔw bɛ se k'a tiɲɛ baasi tɛ dɔnni baara dɔw bɛ yen a bɛ tɛmɛ i b'a bila ka taa sira minnu fɛ i bɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ maga a la olu ka maga a la dɔrɔn b'a tiɲɛ o ye tiɲɛ n'i nana yan dalilu gɛlɛn dɔw bɛ yan tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ fɛ ka dalilu nin don sama la ka taa di mɔgɔ ma ni dɛsɛ tɛ Allahu akbar nka mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ extérieur la tiɲɛ na accès foyi t'u bolo ka na o ye tiɲɛ an miirila olu fana ta la n'olu ye weleli kɛ k'u tɔgɔ sɛbɛn fɛɛrɛ bɛ tigɛ olu ta cogo la baasi tɛ walasa a kana tiɲɛ i y'a faamuya faamuya mais min bɛ se ka wuli ka na ka n'i ka fura ko yan parce que koli de b'a la an b'i ko ka tila ka nafolo baara kɛ ka d'i ma ka tila ka bololabagi dɔ bɛ yen k'o fana d'i ma kado la baasi tɛ o bololabagi n ye layidu ta salon n y'a di mɔgɔw ma wa ɲinan fana b'a bololabagi in fana di mɔgɔw ma ni ala ni kira ka jɛn baasi tɛ o bololabagi o ye bololabagi ye ne yɛrɛ bɛ min di mɔgɔw ma ne ka ɲɛnamaya kɔnɔ n kun y'a dilan mɔgɔ min ni salon mawulududenw tɛ n kun y'a dilan mɔgɔ min a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 Allahu akbar wa n kun b'a di mɔgɔ ma 100 ou bien 160 mais n ye bololabagi de ŋaniya
n ko n b'o fana kɛ kado ye ɲina ka di mɔgɔw ma minnu bɛ wuli ka na u ka mawuludu baara la. Alhamdulillah. I bɛ ko fura la. Awɔ. I y'a faamu. I bɛ ko fura la. Awɔ. Yiri la. Yiri ni fura. Awɔ. I bɛ ko o la ka tile 7 kɛ. Awɔ. Parce que n'i nana i bɛ tile 7 de kɛ anw fɛ yan. I y'a faamu. O tile 7 n'i y'o kɛ an b'i ko o la. Awɔ. Hali ni jiginyɔrɔ b'i bolo i bɛ se ka na Bamakɔ yan i bɛ n'a ko. Ni jiginyɔrɔ t'i bolo fana jiginyɔrɔ bɛ anw bolo a kama. Alhamdulillah. N'i nana i bɛ jigin aw ka foyi tɛ aw ma. N bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna nin ye kado de ye. Kado don. Korojo ne tɛ foyi ɲini mɔgɔ fɛ nin na fo fɛn 3. Baasi tɛ bisimila. Fɛn 3 a fɛn fɔlɔ ye mun ye. N'i bɛ se ka wuli ka na n na. I y'a faamuya. Awɔ n y'a faamu. N'i bɛ se ka wuli ka na i ka baara in kɛ yan na Ala kama i ka n'a kɛ. Baasi tɛ. N'i nana n'i y'a ko min ye dalu nin ne ma a ye ko ma de sirifukɛ ko nin dalu nin ko fo n'a sɔrɔ Ala kira ko man di Ala kira Ala ye. Allahu akbar. Ne ko a ko nin dalu in y'o de ye ni adamaden ka jɔnya tɛ. Awɔ. Wallahi ne dan bɛ dalu nin na ka se yɔrɔ ma Ala de b'a dɔn. Mais adamaden ye jɔn de ye i mana fɛn o fɛn fɔ a bil'i kunna ko bɛ Ala de bolo Ala de bɛ se ka a minɛ Ala de bɛ se k'a bila. N'o tɛ ni kuranɛ cɛ n dan bɛ fɛn min na o ye Ala n'a ka kuranɛ de. Wallahi n bɛ n kale o de la nin dalu in ye dalu ye 100 t'a dalu sɔrɔ 20 t'a 100 ni 20 t'a dalu sɔrɔ. Mais n bɛ k'a kɛ mɔgɔw ye joli n y'a ɲini u fɛ u ka joli ɲini ka di ne ma 10,8. 10,8 ye ti baarakɛ sara ye dɛ. K'o fɔ bɛɛ ye o ye sɛbɛnnikɛlaw ka sara ani fɛn minnu bɛ kɛ dalu n'o bɔra a la. Billahi lazi la ilaha huwa ne ti dɔrɔn mɛ ɲini. Allahu akbar. Ayi ni mun dara an na nin ka i bɛ na. I y'a faamu. N ko n bɛ fɛn 3 de ɲini. A fɛn 3 min ni n b'o ɲini mɔgɔw ka na. Baasi tɛ. O ye a fɔlɔ ye mɔgɔ ka wuli ka na. Minnu bɛ se ka na. Minnu bɛ se ka na olu ka wuli ka na. Baasi tɛ. A 2nan ye mun ye o y'a baarakɛ wari ye 18,000. Baasi tɛ. Ni sɛbɛnnikɛlaw ka wari ye. Mais sara tɛ ne ni mɔgɔ cɛ. N'i yɛrɛ nana ko sirifukɛ nin minɛ nin ye nin d'i ma. D'accord. Nka k'a fɔ ko sara ye nin ye. Sara ye nin ye o t'a la. Baasi tɛ. I y'a faamuya. A 3nan ye mun ye a bɛ di e min ma ni baara kɛra ka d'i ma i k'i jilaja i ka tile 41 kɔni kɛ ka sɔrɔ i ma jɛnɛya kɛ. Ne bɛ nin fɛn 3 de ɲini fɛ. Baasi tɛ. Fo n'a y'a sɔrɔ n bɛ ka dalu min di fo n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ. Wallahi sinon n'i y'a kɛ ni kuranɛ cɛ Ala y'i ka nafolotigi Ala de y'a latigɛ. Allahu akbar. I ka sɔrɔ Ala y'a latigɛ. Allahu akbar. I y'a faamuya. Dalu gɛlɛnw don ne bɛ ka baara min kɛ ka bɛna saraka minnu bɔ a la ne yɛrɛ b'o dɔn. Siga t'a la. Salon minnu tun bɛ yen o y'a ye ne ye ɲɔgɔmɛ 3 de faga salon a ɲɔgɔmɛ 1 o 1 n y'a bɛɛ san 1 million 1 million. Mais mɔgɔ min taara a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 30 kan. Wallahi siga t'a la. Tiɲɛ tɛ. Tiɲɛ don. Donc n bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn nin dalu in nin mawuludu in kado de don mɔgɔw ma. Mais farankan jumɛn sɔrɔla la an ka cɛkɔrɔba dɔ ye kado dɔ k'an ye n t'a fɔ i tɛ kado in fɔ réseau sanfɛ dɛ. Baasi tɛ. N tɛ kado in fɔ réseau sanfɛ. Baasi tɛ. Nka dɔnnibaa min don n'a ye kado in ka an ye il est multimilliardaire. Allahu akbar. A mago foyi t'an ka wari la. Nka salon mawuludu la ne ye kado min kɛ ɲinan ale de nisɔndiyara ka o di. A m'a di ma k'a fɔ ko nin baara ka di mɔgɔw ma dɛ. A yɛrɛ de y'a baara kɛ k'a bila ka na di ne ma k'a di ka mɔgɔw ma. Ko mɔgɔ y'a kɛ a ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na. Mɔgɔ y'a kɛ a ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na fo k'a sa a t'a fɔ n b'a kɛ di. Allahu akbar. O kumana ɲinan o tigi y'o kɛ an ye mais tɛna o fɔ mɔgɔw ye o fana ye kado ye. Baasi tɛ. I y'a faamu ka di mɔgɔw ma. Allahu akbar. Ɲinan ta ka di. Wa sara t'a la dɛ k'a fɔ o nana d'a ma sara t'a la ni mɔgɔ min y'a dɔn nin bɛ se ka k'a kunna kumabɔlan ye k'a di i bɛ se k'o di n'i ye fɛn di o don n'i ma fɛn di i b'i yɛrɛ. Baasi tɛ. A dɔnni mana d'i ma cogo o cogo a kumabɔ a dɔgɔyara fara caya kan a kumabɔ o bɛ barika da don. O ye tiɲɛ ye. Donc Korojo ɲinan mawuludu n bɛ se k'a fɔ bolofa belebele de b'a kan. Siga t'a la. Ni mɔgɔ minnu nana an b'a ɲini u fɛ u ka an ka kumakanw bila bato. Baasi tɛ. N'i nana n'i bɛ ko kana taa yaala kɛ i ka koli kɛ fɔlɔ. Fura ko ni yaala tɛ bɛn. N'i nana ko an ka taabolo ye fɛn o fɛn an b'a bɛɛ f'i ɲɛna i ka baara kɛ o kan. O ka ɲi. I y'a faamuya. Donc Korojo ɲinan n ye nin kɛ kado ye. Alhamdulillah. Ala kira ɲɛda kama. A tɛ tɛmɛ o kan.
n'a ye mɔgɔ minnu mago dilan an b'a fɔ u ka duwawu k'an ye. Allahu akbar. Baasi tɛ. Wa n'u nana fana baara min bɛ ka kɛ o bɛ n'o ye. Awɔ. Inshallah. Baasi tɛ. Baara min bɛ ka kɛ wa min bɛna k'u ye n'Ala sɔnna o bɛ n'a ye. Baasi tɛ. Mais ne ti Ala ye ne t'a kira n tɛ se ka bɛɛ mago dilan. Siga t'o la. N tɛ se ka bɛɛ mago dilan. Siga t'o la. Ala de bɛ mɔgɔw mago dilan. O ye tiɲɛ ye. Voilà. Inshallah. N bɛ se ka min f'i ɲɛna Awɔ. o y'o ye. Ni mɔgɔ min mago b'a la. Awɔ. Korojo bɛ wuli ka se an ma. I y'a faamu. Awɔ. A fɔlɔ an bɛna nimoro 3 d'u ma. Awɔ. Nimoro 4 di. U ka baara kɛ ni o nimoro ninnu Baasi tɛ. walima nimoro 5. Mɔgɔ si kana baara kɛ ni nimoro wɛrɛ ye n'o nimoro ninnu tɛ. I y'a faamuya. Awɔ. O nimoro fɔlɔ o ye 76 53 45 70. O don. 76 53 45 70 o ye nimoro fɔlɔ ye. Siga t'a la. Nimoro 2nan o ye 74 49 49 encore 02. O don. O ye nimoro 2nan ye. 74 49 49 encore 02. Nimoro 3nan o ye 71 09 00 44. O don. Siga t'a la. I y'a faamu. 71 09 00 44. Awɔ. O ye nimoro 3nan ye. Wa nimoro 4nan n'o ye Côte d'Ivoire nimoro ye an bɛ n'o fɔ mɔgɔw ye sisan. Baasi tɛ. Côte d'Ivoire nimoro 07 79 55 59 52. O don. O ye Côte d'Ivoire nimoro ye. Voilà. Côte d'Ivoire nimoro y'o ye. Voilà o de don. 07 79 55 59 52. O don. O ye Côte d'Ivoire nimoro ye. I y'a faamu. Awɔ. O kɔfɛ Burkinakaw n'u ma Côte d'Ivoire n'u ma nimoro in sɔrɔ appel la u bɛ se ka vocal ci an ma. Baasi tɛ. Parce que réseau ma ye kuma dɔ la. Awɔ. Burkina fana bɛ o cogo kelen na. Burkina ta ye 44 03 03 96. O don. 44 03 03 96. Nin nimoro ninnu de y'an ka nimoro baarakɛ nimoro ye. Baasi tɛ. Aw bɛ weleli kɛ nin kan. Mais n'aw ye aw tɔgɔ sɛbɛn nin na dɔrɔn Awɔ. aw b'a fɔ ko ka nimoro dɔ di aw ma. 74 dɔ bɛ di aw ma. O nimoro ye ne yɛrɛ ka nimoro direct ye. I y'a faamu. O ye ne yɛrɛ ka nimoro direct ye. Baasi tɛ. O nimoro y'o ye. Donc n bɛ se ka min fɔ o ye nin ye. Baasi tɛ. Inshallah. Korojo Kulubali. A diyara n ye Serifukɛ i k'a dɔn k'a fɔ n b'a dɔn filɛlibaw ye faamuyali sɔrɔ wa n b'a dɔn maaw nana i n'a fɔ salon jama bɔra cogo min na ɲina maaw nana o cogo la an bɛ ala deli yarabi ala deli mun bɛna kɛ yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ Inshallah. an b'i fo Inshallah. Hayidara. An b'a.